Nous craignons pour le tournant que ka ɲɛsin lafasalikɛla Guy Hervé Kam ka nɔminɛli la kabiri janvier kalo tile 24 tɛmɛni ka bɔ fanga ɲɛmaw fɛ minnu y'a yira ko ale da bɛ yuruguyurugu ko dɔ ra ka se ka furancɛ fanga bɛn. Guy Hervé Kam bɔɲɔgɔnko lafasalikɛla tɔw olu ye wulikajɔ kɛ k'u ka nusangoya yira fɔ ko min bɛ kɛra o dangani tɛ kiiri sira kan nin jagoya nɔminɛli na ani nin jalakila gwansan ninnu na. Gawusu Fofana ye lafasalikɛla ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ anw ye. An ye taama kɛ pour que ka faamu kama minɛna. Ya kan ka min faamu c'est pas parce que avocat lo an wulila ka ko ta ka kan yɛrɛ ta. Ale kelema minɛ fasoden caman minɛna. Bi ko da minɛna kɛlɛ min kɛra olu kama. Sira nin ka sira kan ka bato. Ale sira nin ma taama o le ye an ka kɛlɛ fɔlɔ. Jalaki yɛrɛ sira ka kan fɔlɔ puisque sira dɔ bɛ an m'ale taama fɔlɔ. N'an ma sira nin taama est ce que a bɛ se ka mɔgɔ jalaki ko nin baara. Yasa ka se ka faamuyali kɛ mun jalakiw yɛrɛ de la n'o Guy Hervé Kam kan. Finitigiw ka kiiritigɛso procureur militaire ye kunnafonidilaw kunbɛn ka ɲɛfɔli kɛ o ye. An ka capitaine Ahmed Suntara Fernand lamɛn. Eu égard au statut de ce dernier donc ka ɲɛsin Guy Hervé Kam yɛrɛ ka jala kan min bɛ se k'a fɔ ko baarakaman kɛ ka kɛ ale ka kiiritigɛ la ka taa sɛbɛn min bɛ avocatw ka sariya kan a tun ka danga an ka sɛbɛn dɔ bila ka taa chambre d'instruction na ka bɔ procureur du faso fan fɛ. O b'a yira ko olu bɛ se ka Guy Hervé Kam minɛ k'a ɲininka ani o kɔfɛ ka se k'a nɔ minɛ. O bɛɛ tɛmɛnen kɔ mai kalo tile 28 tɛmɛnen sɛbɛn dɔ bɔra k'a yira ko Guy Hervé Kam ka se ka nɔ minɛ ka taa ni ale ye kasobo na. Hakilina jigira tribunal militaire y'a yira a ka conférence de presse min kɛra jumalon tɛmɛnen ko Guy Hervé Kam ni maa gwansanw ni finitigi dɔw wɛrɛ tun faga furancɛ fanga bɛn san 2023 tɛmɛnen. Komi dossier bɛ instruction na an tɛ se ka prononcer ale kan fɔlɔ pour le moment parce que an t'a lɔn jalaki min kɔni an kɔni fɛ bon ça a jɔni bɛ a ma jɔ an tɛ se k'a lɔn mais an kɔni fɛ vraiment foyi tɛ fɔlɔ pour le moment foyi den kelen tɛ dossier kɔnɔ. Tribunal militaire kɔni ko ɲani dɔɔni olu bɛna kiiri tigɛ ka se ka Guy Hervé Kam ni a jalaki ni tɔɲɔgɔnw ka dossier yɛlɛ ka se k'a fɔ min nɔ bɛ nin yuruguyurugu ko ninnu na. Kabiri sɔgɔmada in na faso ka lafasalikɛlaw olu bɛ ɲɔgɔn yira yaasa ka se ka o kan kɛ kelen ye k'a lɔn olu ka ɲi ka fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan yaasa olu bɔ ɲɔgɔnko Guy Hervé Kam kɔni ale ka se ka labila. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Les tenants du pouvoir nous entendent.